Bayani. Ben. Ne ka to Ke ka tori wa? I be ɲininko la mun na? Han? Jugusago den jɔlen lajɛ. E be ne ɲininka to kuma la mun na? Zayidu. I t'i jɔ n ka kangari kelen da i ya. I ba faga cogo min na. I tɛna fɔ k'i bɛna ne faga ten dɛ. I tulo bɛ ne la. Ni ye mun jugusagoya daminɛlen ye? Ni ye ɲininka ko to ko kuma tun bɛ n sɔɔri kɔnɔ. Ba taara den jɔlen lajɛ bɛn. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Ne ye den e ka ne ɲininka ko to ko kuma. Ne bɛ e faga yan nɔ. Ni ne ma fura ɲini nin den na. Ni ne ma fura ɲini nin den na. Ne ko sirantu mun kelen pe de la I bɛ juguya ta ka meleke ni sɛbɛ. Sina e bɛ k'o ɲininkali kɛ mun na? I k'a dɔn buna hadamaden ni ni mɔgɔ ma jɛ kɔnɔbolo kelen na Ala de bɛna aw bɛɛ cɛ. Jugusago musokɔrɔ in jɔlen lajɛ. Ne ko Sinɛw, est-ce que munna bɛ e la? Han? Nin ba ye min da an kan yan, a ma dogo e la, a ma dogo ne la. E kɔkɛ ɲinalen a quoi? I bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ ɲɛ. Sarantan kɔrɔ. I ka nin ɲɛ yɛlɛnba in. I ka da la an ni den ba de ye Sinɛya kɛ. Mais den ka foyi t'a la. Munna I tɛ ka se ka ɲinɛ o kɔ de? E b'o fɔ I ne cɛla la. Han? Ne ko dusu t'e la dɛ. Han? Ba b'e ɲɛ f'i ye yan. A kɔni t'an ni den cɛ. N'an bɛ min kɛ an k'an k'o k'an cɛ de la. Ne y'o f'i yɛrɛ ye. N'i k'o f'i yɛrɛ ye. Jugusago ye. Kana n wele manamana kuma la tuguni dɛ. Ladilikan I bɛ ɲɛ fɔ. Nin ye jugusago yɛrɛ de. Bɛɛ bɛ ladi fo ne. A b'a ta ne ka dabadama de. Join to Dema. Huh? Zaidu, join to Indema. E ata yere. Jugusago. E ata yere. Ali n'a sɔrɔ I ye nin baara de kɛ I tɛ nin sɔɔri kɔnɔ. K'a tiɲɛbagatɔ in sigilen lajɛ. Nin, han? E ye jugusago de. Fɛn o fɛn bɛ yan bi, n'i magara la, Zayidu n'i ma pɔsɔn k'i kɔnɔ, k'i faga, I k'a fɔ n ma to ɲamɔgɔden.
tile ka taa lɔgɔ ɲini ka n'a bila n ye. Sare. Kori baasi t'i la. I ka kɛnɛ kɔni. Du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Aba. Aw yɛrɛ dun. An bɛ yen baasi foyi t'a la. A tun kɛra tile 2 ye. Walahi o kɛra. Baasi t'i la kɔni. An bɛ Ala tanu. Aba. Sare ne yɛrɛ kun mago bɛ yen nɔ. E mago ne la. Ci gɛlɛn tɛ o. Ayiwa baasi tɛ. Ne kun b'a fɛ o. I ka siran t'u wele. Ka kuma. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka juguya. I yɛrɛ woloden ma ta. I b'a fɔ ko ko wɛrɛ. Sira to kelen don ka Sayidu se. I b'a fɔ k'a ɲɛ bɛ da bon ka ɲɛ tɛ da. Ani cɛnin ba de ye sinaya kɛ sa. Cɛnin nɔ foyi t'o la. Ale yɛrɛ kɛrɛ komi a ma deli ka den wolo. Den wolomuso yɛrɛ bɛ se ka taa juguya waliden ma ta. Ayiwa n y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn. Ko bɛ maa tɔɔrɔ nka ko tɛ Ala tɔɔrɔ dɛ. Aw ni ale ba de ye sinaya kɛ. Buna hadamaden i bɛ ko o ko kɛ waliden na juguman na Ala b'a sara i den na. N'i ye ɲuman fana kɛ waliden ye o fana de bɛ sara i den ye. N'i kɛra den wolomuso ye ko hakili b'i la k'i kunkolo b'i kan da la i t'a fɛ ko o ko ka k'i den na i man k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a la. Wa siran to ka jugu dɛ. Cɛnin tɛ dumuni k'a bolo a tɛ ji min a bolo a ye ko ta k'an ka lɔgɔ tigɛ kungo la taa ni foro la cɛnin tɛ ka lafiya. Faamuyabaliyaw de don sinon ale yɛrɛ den Zayidu ye ka tɛmɛ hali a sinamuso min fatura kan. Nka i komi i ye kuma ɲɛfɔ ne ye kulo kunnandi o de bɛ ladilikan mɛn. Ni ne n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛ kuma fɛ adamadenya yɛrɛ kumacogo la n bɛ kangari da n'a ye a ka hakili to a yɛrɛ la nka ɲɛ bɛ fana la cogo min n b'a dɔn e bɛ ka kuma cogo min ta ni e ko k'i bɛ n'a f'a ye a b'a bila minɛ min kɔnɔ e bɛ cɛlasigi kelen min na ale yɛrɛ b'o la tiɲɛ don i b'a ladi nka n'i y'a essayer k'a ladi n'a ko k'i ka ladilikanw man d'a ye a to yen aw kana na kɛlɛ aw fila ni aw bɛnna ko la aw ka du bɛ ja dɛ nka ni aw ma bɛn ko la a ma y'aw ka du ma dɛ. I y'a faamuya a y'aw hakili to aw yɛrɛ la n'i kuma n'a fɛ n'a ma mɛn i ye nin min kɛ nin de ka ɲi e ma n'a ɲɛfɔ ne ye wa i hakili latigɛ n'Ala sɔnna ni ne kuma n'a fɛ a bɛ sɔn ka sira ɲuman ye. Ayiwa baasi tɛ i ka n ka foli fɔ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen aba k'an bɛ o la. A dun kɛra cogo di? Mun yɛrɛ kɛra tuguni? Jinɛ a ma kɛ cogo la ni ba de bɛ ɲɔgɔn na. Mun yɛrɛ kɛra tuguni? Ko munna ne bɛ to ta ka dun k'a sɔrɔ ba ni sina de ye dumuni di ne ma n m'a dɔn ni n ko a ma ko de y'a di yan a tun bɛ kɛlɛ bɛ wo
de la ne ko ne y'a taa n yɛrɛ ye a ye ne bugɔ ka ne dɔgɔya ka ne miiri diɲɛ kan na a ma min fɔ ne ma ko n'a taa lɔgɔ ɲini na. E ye dumuni kɛ? N ye n bolo bila n da nka n ma fa. To ta. To dɔ mun de bolo n b'o ta ka n'o d'i ma i b'o dun. Basi. Tudo. E ye dumuni kɛ? Awɔ, ne ye dumuni kɛ. O tuma depuis ni dugu jɛra e kun ma dumuni kɛ fɔlɔ? Ani tile. Nse. Tɛnɛ. Somɔgɔw. I sigi yan. Zɛdu. N ka dumuni na. A barika. Dɛmɛ. Ne fara. Seyidu, dɔ dun sa. Ayi. I ka dɔ dun man. N bɛ taa joona yan'a ka bala ka lɔgɔ la. O ye tiɲɛ. I ni baraji. Nse. Nena. Awɔ. Amina. Somɔgɔw. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Ne b'aw bila yan fɔlɔ. Kelen min. Awɔ. K'an bɛn o la. Amina. Jɛnɛ. Zayidu taara di? Awɔ, Zayidu tagara. Ne ko Jɛnɛ o, e ye mun de faamuyala Zayidu ka ko la de? Amina, ne bɛ n da Zayidu ka ko bolo. Ne tɛ se ka sunɔgɔ. K'a sababuya kɛ degun min b'a kan. Wa de, fasaya ni basaya de bɛ den kɛ tantɔ. Amina, a ka jugu ni nin bɛɛ ye. O tuma la, a ka di e ye de? Amina, Zayidu ka di ne ye. I t'a fɔ a ye dɔrɔn k'i b'a fɛ. O fɔ kuma tɛ sisan. K'a sababu kɛ a bɛ degun kɔnɔ. N'i ye se kɛ ne Jɛnɛ ye, ne bɛ n furu siri Zayidu ma. K'a sababu kɛ a ka lafiya. N'i ko ten, n y'a faamu. An b'a kɛ ten. Awɔ, ne bɛ na fɔlɔ. K'an bɛn o la. Awɔ, k'an bɛn. Sirantu, mun de kama bɛ Zayidu ma fiɲɛ k'a dɔgɔya tantɔ? Wa f'i k'a dɔn k'a fɔ n tɛna to i ka Zayidu ma fiɲɛ k'a dɔgɔya tan. Sabula ka d'a kan a ba taara yɔrɔ min, an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa nin yɔrɔ in na. Ni tiɲɛ ta den bɛ ne bolo bi, Zayidu de don. Ni y'a faamu, i b'a fɛ k'a fɔ Zayidu i ka tiɲɛ ta den de ya? Zayidu ye ne ka tiɲɛ ta den de ye kɛ. Sisan ni Zayidu kɛra e ka tiɲɛ ta den, an tɔw bɛ kɛ e ka ɲɛta den. Nin kuma in de bɛ Zayidu kulo la, o de kama Zayidu tɛ se ka ne bonya. Neni tɛ neni ye, burujali tɛ burujali ye, Zayidu tɛ min da ne kan. A ye n di mɔgɔw ma minnu bɛ ne dɔgɔya. Fɛn o fɛn man ka ne dɔgɔya ni dugu in kɔnɔ, u bɛɛ bɛ ka ne dɔgɔya. K'a sabu kɛ Zayidu ka ko ye. Wa f'i ka da la k'a fɔ aw tɛna se ka den foyi di ne ma min bɛ se ka ne tiɲɛ ta i n'a fɔ Zayidu. O ye e yɛrɛ kumakan ya? Numansen tɛ bila kini sen a ba dalen sen na.
ne bɛ na. I bɛ se ka taa. Badara. Nam. I b'a dɔn min ka di ne ye. Ne b'a fɛ ka fanga de sɔrɔ kodɔn kalan ani barika walasa ka diɲɛ fala bɛɛ nani. Zayidu sanga ni waati e kɔni b'i yɛrɛ denmisɛnninya bila wa fana sanga ni waati e b'i yɛrɛ falatɔya bila. Kun tɛ ko o ko la muɲu t'o ban. O ye tiɲɛ. Sanga ni waati a bɛ yira ne Zayidu la ne ye fala de ye. Ni ne magara minɛn na n ka yatimɛya de bɛ fɔ n ye. Ni n barola mɔgɔ fɛ n ka falatɔya de bɛ fɔ n ye. O la sa den o den n'o lamɔna n'o ye a ka kan i k'i yɛrɛ bɛrɛ dɔn maa tɔw cɛ la. Badara. Ne ma min faamu ɲɛnamaya la ne ko danfara jumɛn de bɛ den ba ma ani den min ba tɛ balo la danfara jumɛn de b'u cɛ. Zayidu danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Dusu o mure ɲɛ kelen bɛ denkɛni min kɔnɔ o toɲɔ mure tɛ k'o kɔnɔ. Ne bɛ na fɔlɔ. Baasi tɛ ɲami. An tila wa? Nse somɔgɔw. Kɔrɔ baasi tɛ yen. Nse. Denbaya dun? Taara su la. Nba. Zayidu. Naamu. Tɛna sama lɔgɔ dɔ la. Ko ka ni sama lɔgɔ la wa? E ɲinɛna k'a fɔ o don e ko ne ka na n'i ka lɔgɔ kuruba in ye k'i bɛ to di ne ma a don ne tilenna kɔngɔ la a don. Jo t'a la yafa n ma i bɛ n'i ka to sɔrɔ yan Zeyi. Baasi tɛ. Ni n tilara n ba ta taliw la n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka na n'i ka lɔgɔ ye. Baasi tɛ. N y'a faamu. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Mam. Naamu. Ne cɛ de ye na sigi o dongo ka kuma Zayidu ka ko la ko ni tiɲɛ ta den b'ale la ko Zayidu de ale ka tiɲɛ ta den. E dun ye mun fɔ o la dun? Sɔn den ye mun ye? O ye sɔn ye. Sɔn tɛ pan a den ka mun ma. Siga t'o la. O la sa dɛ e de bɛ kɛ cɛsiribaga ye k'i jija nin den ye den tere jugu de ye n'o tɛ a fa ye min laɲini n'a ye a b'o sɔrɔ a la dɛ. Ne ko an bɛ nin bɛɛ la Umaru yɛrɛ dun. Umaru ma na bi dɛ a ka yɔrɔ datugulen kɔni don. Ayiwa ne bɛ taa so. Ayiwa baasi tɛ sira b'i bolo. Sina i b'a dɔn muso bɛ kɔnɔɲɛ 3 de kɛ a den si ni si tɛ kɛ kelen i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ hinɛ dɔ tɛ hinɛ dɔ sabalilen don wa cɛ bɛ muso 3 ta a si ni si jogo tɛ kɛ kelen o siratigɛ la n bɛ fɛ ka Zayidu don i sogo n'i golo cɛ. Kɔkɛ sinaya ye tiɲɛ ye keleya ye tiɲɛ mais Zayidu kɔni ka foyi tɛ nin na. Sirantu kɛlen don ka Zayidu ni siri k'a d'a kun hali a tɛ se ka sigi a yɛrɛ fa du kɔnɔ n'a y'i sigi a tɛ se ka sigi n'a y'i jɔ a tɛ se ka jɔ. Sina kɛ ne ta Sirantu ka kow fɛ an bɛ nin bɛɛ la o Zayidu yɛrɛ dun fɔlɔ. A sigilen tun bɛ dumuni na a nana gɛn k'a ka taa ale ka lɔgɔ ɲini na k'ale mago b'a ka lɔgɔ de la a taara a ma sigi o la fɔlɔ. Baasi tɛ an ka taa. Bija. Toma bolo. Ka basura bɛ. E yɛrɛ ye ko tali fila i fari fagalen don i timina ka go kuma bɛɛ i b'a dɔn
ne bi ɲɛbɔ i fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen sabula e ba b'i kɔrɔ k'i la nisɔndiya ka hinɛ i la ni k'i la dumuni ne ta ye don o don bugɔli ani timinangoya ani kɔrɔfɔli ani dumuni jɛ o de bɛ ne ɲɛ sanga ni waati bɛɛ. Zedu o tɛ koyi fasaya ka jugu ni nin bɛɛ ye. U ka fɔ la an fa taalen bulon kɔnɔ kɔrɔfɔ la kuma de cayara ani kunkolodimi de wulila o la a tor'o la u y'o doni bɛɛ ta k'o da ne ni n ba kun. Bijan ne bɛ ɲininka o e n'i ba bɛ cogo di so kɔnɔ. Kɛrɛntɛ bɛɛ bɛ ne ni ba kan kelen don quoi ne fa salen u y'o turu ta k'o da ne ni ba kun. N tɛ baasi ye an bɛna hakili to ɲɔgɔn na i y'a faamu. Ala ye masa ye dɛ a ye fa minɛ e la ne ba minɛ ne la e ye dumuni kɛ wa. Ma dumuni kɛ foyi. Ma dumuni kɛ n baasi tɛ n'an ta ne tun taara wa ka jɔn ɲini ka na d'a ma o ko ne ma k'a bɛ t'o dɔ di ne ma n'an t'o lajɛ. An y'an fa ɲɔgɔn bɔ n kɔrɔ munna i bɛ jiginna dayɛlɛ ka yira anw na o tuma an ye denmisɛnw de ye wa. Ɲɛma e teliyara ne ma koyi n'o tɛ ne yɛrɛ tun bɛna ɲininka nin na sa ne ko a yira kun ye anw na jumɛn. Ne b'aw ɲininka n'i ye kala 3 di maa 3 ma o bɛ tila cogo di. N kɔrɔ e yɛrɛ kɔni o tuma e bolo anw ye denw de ye wa an bɛɛ bɛ kelen kelen ta dɔrɔn. Tiɲɛna n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne bɛ kelen kelen d'a mɔgɔ 3 ma o t'o bannen. Ayiwa ne m'a fɔ aw ka kuma tɛ tiɲɛ ye dɛ kala 3 in kan ka fara ɲɔgɔn kan tilafɛn tɛ bari sabula ko kunna n'a tɛ jate ko jukɔrɔla de bɛ taa ɲinan samiyaji in na fo an k'an cɛsiri an ka kɛ ɲɔmasaba ye. Ni o kɔni don kɔrɔ ne na ɲamafu ɲini ka n cɛsiri kosɛbɛ walasa n ka taa da fadenw ka dugu in kɔnɔ yan. N kɔrɔ ne fana n'an cɛsiri u ko dɔɔnin gala o ka kɛ a ye taa aw ka ci la. Baasi tɛ. A cogo ɲɛna yɛrɛ de jɛnɛ ne bɛ fɛ ka kalifa dɔ k'i ma n bɛ fɛ k'i janto kalifa in na i kana to foyi k'a sɔrɔ. O ye mun kalifa ye tugun. Mɔgɔ t'i welebaga fa ni nimi kɔsigi jɛnɛ ne b'a fɛ i k'i hakili to Bijan na. Ka hakili to Bijan na. Awɔ. Zedu e bɛ fɛ ka mun fɔ. Ne ya ne bɛ fɛ ka f'i ɲɛna de Bijan ye fala de wa yatimɛ don n'i y'i janto a la a bɛ diya ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. I kɔni t'a fɔ k'i bɛna boli. Ka boli. Ko mana gan togo o togo kana fɔ k'i bɛ boli. I kana jɔrɔ i ka siran kun tɛ ne tɛna boli kuma tɛ ka taa yɔrɔ la nka i k'i hakili de to a la denmisɛnnin don a n'a ba bɛ degun kɔnɔ nin wagati in na min bɛ ne kan o bɛ ne yɛrɛ bɔ n'i ye tofilen bɔ ne ye cogo o cogo n'i mɛnna n'i ma ne ye Bijan wele k'a d'a ma ka dun. N y'a mɛn baasi tɛ
N'i ko o diya n yɛrɛ de. n b'o kɛ. Ne bɛ sira ɲin. Sira bɛ bin. Ma. Ba faga den bɛ ɲinɛ nka fa faga den tɛ ɲinɛ. O ye tiɲɛ. Maakɔrɔw ye min kɛ ne fa la ne bɛ n ta sara. N den sabali tasara in bila pewu. An ka maakɔrɔw tora tasara de la fo an ka maakɔrɔw bɛɛ banna. Ne ko i b'i ta sara mɔgɔ wɛrɛ bɛna a ta sara dɔ fana bɛna a ta sara ka fara o kan. Tasara tɛna ban dɛ wa misiba bɛ jeli ta yɛrɛ la ka nɔnɔ bɔ. Ne bɛ i deli sabali tasara in bila pewu o kɔni bɛ diya ne ye. Ni sɔnna a kan ka diya n ye. Digore. Naam. Argale. Miɗen yaha to kananke to ganna dabaji ɗi keddi legal ɗo ɗi hakkillo bari sa ñande ko mellotomi bange ngesa bamranke o ɗum daba am keso o naati li ngesa makko ɗum koɓe noddi kan to kananke to par ce que jonde bamrankoɓe newaki hunde seeɗo sana ɓe nodde to kananke hunde seeɗo sana ɓe nodde to kananke ɗum ko jahanmi notode ɓe joni saabu Allah tan jeggita ko mbimam ko mi nani sa Allah jaɓi ko mbiɗa mi watte nde dabaji ɗi ngari fa jalta fuu jaha cakkitoɗaɓe mi nani par ce que jonde maɓɓe newaki fay seeɗa aywa gas anani eyyo mi ay nani Allah hokke ñalle jam amina ya Allah ya tawe jam am ya rabbi ɗum laati ko golle joni de I fa ye nasigi i ka kuma de la i tere i ba faga cogo min na n'i bolo k'i tere bɛ ne faga ten tɔ de saraka den wololen tɛmɛ ka bila ɲɛ ne bɛ e faga da yiri la yan nɔ. Baanullah. Mala. A kun ye mana de dun. Awɔ. Saga in a dala ka jugu kojugu. Zaidu. I b'i timinandiya kosɛbɛ. Sabula ka d'a kan i ba fila bɛ ka ko minnu k'i la. Ne ba ye san 17 de kɛ. A kun bɛ bili min kɔnɔ ji de kun bɛ don fo ne yɛrɛ kun bɛ ji soli k'a bɔ den cɛmannin barika de o ye tiɲɛ ba i ba fila bɛ mun k'i la i kana jate baasi tɛ ba don dɔ i bɛna kunna wolo sɔrɔ baasi tɛ ni ne kan ka jigi da den cɛmannin kan bi e de don ka d'a kan ninnu tɛna se ka ko foyi kɛ min bɛna jigi fa denko la i b'i cɛsiri halisa ba n y'a mɛn i y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ten ne kɔni t'u ka kɛta yɛrɛ jate yɛrɛ wa ne hakili foyi t'u kan nka n'i y'o fɔ n bɛ ɲato yɛrɛ la hali bi yaasa n k'u barika ɲini k'u bonya n'i y'o kɛ kɔni o bɛ diya ne ye ala ka barika don i la Amin. Ne bɛna fɔlɔ baasi tɛ ba awɔ n bɛna n ka saga gɛrɛ i minɛ awɔ Amina kɔrɔ baasi t'i la Baasi foyi tɛ yen denbaya dun bɛɛ ka kɛnɛ nbaa jɛnɛ yɛrɛ kun ko k'a bɛ tɛmɛ yan nɔ o kuma a ma se yan ni
a tɛmɛna koyi a sɔn ne bɛ n ka bɔgɔ nɔni yɔrɔ la e bɛ mun de la sisan n tɛ foyi la n bɛ ka n ka bagan girin ninnu de lajɛ ne yɛrɛ kun mago b'e la o a ka di yan awɔ a ka di tɛna ka taa n sigi ayi a ka ɲi a ka ɲi e ma bɔra ne yɛrɛ kɔnɔ a muso kɔni baasi tɛ n'a bɔra i kɔnɔ o tɛ baasi awɔ a jiginna n kɔnɔ a nana tugun awɔ a nana tugun k'an tulo b'i la ne yɛrɛ kun ye to nin tobi ka naji k'o la ko n bɛn'o d'i ma Amina i ma baara ɲuman kɛ ka tɛmɛ nin kan koyi nin diyara n ye a diyara n ye ala k'a diya ala ye a barika kulo ka lamɛn lajɛ ni ɲɛ k'a ye ne to ko in diyara n yɛrɛ de baasi tɛ n bɛ taa ta ka na o bɛ kɛ sira b'i bolo la koyi i b'i hakili to ba nun na n bɛ taa ka na ala ka segin n'i ɲuman amina rabi Siratu mun na e tɛ se k'i sigi yɔrɔ kelen de bɛ sigi yɔrɔ kelen cogo di ka Zɛdu ka ko to an sen kɔrɔ nin ye ne yɛrɛ de bɔtɔ ye Sinbo fɛ yen Sinbo ko ne ma ko n ka n tulo dayɛlɛ k'a bɛna min fɔ ko n k'a lamɛn ko maa si kelen kelen bolo tɛ se ka tile bali bɔli la ne ko e b'o kɔrɔ dɔn o kuma kɔrɔ ye min i b'a dɔn i bɛ denba juguya min na kɛ i k'o bila an ka jɛ ka Zɛyidu lamɔ a k'an dɔn a mansa ye ne kɔni tɛ se k'o kɛ wa i bolo laban a bɛ k'i kala ye a bɛ fɛrɛ ka kɛ ten de dɛ fo ne ka Zɛyidu sigi a sen tafara kɔnɔ de ne ko Sirantu mun bɛ k'i bali ni juguya ninnu na tan e jilaja kun nin ba ye kɔlɔkɔlɔ da an kan yan i hinɛ de bɛ ne la o parce que o ba de y'a kan na o y'a sɔrɔ den in ka dɔgɔ Sirantu ne ko mun kelen na e tɛ se k'i sigi yɔrɔ kelen e de bɛ cu la dugu bɔlɔn fɛ ten i b'a fɔ ko wulukolo balannen don mɔgɔ min sen na n'i m'i togo dɔn i bolo bɛ k'i yɛrɛ kala ye i ka yala tɛ yan i b'i fa la i bɔ ne la dɛ n kɔrɔ naamu a ka di n ye i ka Zɛyidu di yan a ka yɛlɛma n fɛ e b'a dɔn an fa ka kabila la Zɛyidu de kelen ye cɛmannin ye a ka di n ye i ka Zɛyidu di yan a ka taa an ka baara misɛnninw kɛ n'i ka kɔrɔfɔ mɛn komi yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na a bɛna sokɔnɔ baara kɛ sɔgɔma fɛ su fɛ a bɛ taa si i fɛ n'o tɛ o don na ne taara du kɔnɔ ka Zɛyidu a ka ɲi sa o bɛɛ fɔ kun tɛ a kɔni ka di n ye i ka Zɛyidu bila a ka taa n fɛ yen n y'a faamu ayiwa n nakun kun y'o de ye Sirantu ta de ka gɛlɛn sina ale tɛ mɔgɔ jugu ye baasi t'a la n'i ka kɔrɔfɔ mɛn ne bɛ siran ɲɛ awɔ sira b'i bolo Zɛyidu i ni kungo sɔgɔnɛ na ba i kanto ne ma ko ne ka fɛɛrɛ kɛ ka n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ko ne bɛna yɛlɛma Tɛnɛ sira fɛ yen
Zayidu o bɛ bɛn basi t'o la o i b'an bolo yan i tɛ dumuni kɛ ka ɲa fɛɛrɛ bɔ t'i bolo i lafiyalen tɛ n'i b'i tɛnɛ fɛ yen lala i bɛ lamɔcogo ɲuman sɔrɔ yen nɔ k'i to yen a kɛ cogo di nka tiɲɛ na tagaliko kuma fɔra a ye ne ɲɛkɔrɔ sisi fo ka na se nin wagati ma Zayidu basi foyi t'o la basi den kelen t'o la i tɛnɛ fɛ yen tɛ n kɔrɔ wa ni an ne k'i minɛ dɔrɔn i bɛ to ka na bɔ an na ka segin basi foyi t'o la e yɛrɛ b'i basirantu dɔn a ka farin wa a ka jugu a ti k'a to cogoya sera hali ka se ka sigi an kɛrɛfɛ ka baro kɛ n'i b'i tɛnɛ fɛ yen nɔ a ka ca ala fɛ ko caman bɛ yen o bɛ nɔgɔya i bɛ lamɔ ko ɲuman yɛrɛ sɔrɔ yen ni min bɛ yen dɔrɔn i bɛ na bɔ an na so yan basi foyi t'o la awɔ n bɛna gada la Amina ko ne tɛmɛna k'i to ka to dɔ tobi a bɛ na fɔ i ye nin tobi n barika ye dɛ awɔ jɛnɛ wa n ye lagɛfɛn caman de k'a la u ka fɔ la ko mɔgɔ b'i teri sɔn bɛɛ ta fo n'a kɛra a ka tiɲɛ e yɛrɛ de m'a fɔ k'an ka to ka ɲinɛ falatɔ ani yatimɛw la k'o la k'an bɛ barajiba de sɔrɔ i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ i ka nin kuma in diyara n to nka a bɛ i n'a fɔ i ye to in tobi ka taa di diya mɔgɔba ma dɛ ne ye to in tobi ka taa di Zayidu de ma wa ne talen ni to ye a kelen ma sɔn ka dun dɛ fo ani bijan k'a dun ɲɔgɔn fɛ a diyara n ye i ye nin min kɛ a diyara n ye nin m'a yira k'a fɔ k'an ka teriya ko nɔgɔ t'a la fiyewu hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye ne bɛ siran ɲɛ k'an mun fo la Zayidu e sigilen don mun na yan nɔ ne y'i bila n ka ci la Zayidu e bɛ ne tɔɲɔ dɛ e bɛ buna hadamaden tɔɲɔ yɛrɛ de n ka sinsan dayɛlɛnnen filɛ nin baganw donna ka taa n ka fɛn bɛɛ dun i fa sigilen filɛ nin a tulo b'a la o i bɛ n tɔɲɔ dɛ denmisɛnnin tɛ mɔgɔ tiɲɛ depuis e ba yɛrɛ sara dɔrɔn i bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ taa tiɲɛbagatɔ in sigilen filɛ bɛ yen i mana kuma fɔ a b'a ɲɛkili b'a den ni waga mɔgɔw la yɛrɛdɔnbali o den yɛrɛ kɔni Zayidu bɛ mɔgɔw senkɔrɔ jugu sago denkɛ dɔrɔn de la hali ɲɔ dama tɛ se k'o susu ka di mɔgɔ ma mɔgɔ tɔɔrɔ la dɔrɔn ko den b'i bolo den b'i bolo o ye ɲɔsusu daminɛtɔ ye e ma se k'o susu kolonba in kɔnɔ n ka bon ni nin o fangaba de bɛ n na wa jugu sago in ma taa yaala la i bɛ n bɔ jɔn bolo Zayidu ye cɛmannin ye susuli kɔni t'a ka baara la sa e k'i dusu faga ba ye Zayidu yɛrɛ nana fɔ ne ɲɛna k'a bɛna taa tɛnɛmuso fɛ yen k'a fa y'a fa ye n t'a dɔn n'i bɛ fɛn kalama la jugu sago muso in e kuma e sɔnna o ko ma ni ala ye ni muso modèle dɔw bɛ n cɛ sugu kelen kunna est ce que ŋunanŋuna bɛ e la ni Zayidu taara o a tɛna taa kɔgɔ yen nɔ a bɛ to yan nɔ de a tɛ taa yɔrɔ si Zayidu mana taa jɔn bɛna lɔgɔ ɲini ka d'a ma jɔn man ka ji ta lɔgɔ ɲini mana k'a ye ni lɔgɔ ɲini ko kɔni don o ka kan k'o ko ɲɛnabɔ ne bɛ n jija jita la ani ka yɔrɔnin furan e yɛrɛ bɛ lafiya e ko n'i ye mɔgɔ min ye k'i a ba ka sinaya o de bɛ jigin miiri la n'a bɔra i ɲɛkɔrɔ ne kɔni hakili kan ka lafiya ka lafiya ne fɛn jugunin ye fɛn min wolo ka sa ne ka tila k'o to an senkɔrɔ k'o ka lafiya a tɛ lafiya hali fɔnfɔn ni lafiya ka di ni Zayidu ye k'a tiɲɛbagatɔ in ne yɛrɛ bolo n ko ŋunanŋuna bɛ e la o nin ba ye kɔlɔkɔlɔ da an kan yan nɔ ala kana to i k'i ɲɛ yɛlɛ bɛ yen i jɛn ka bɔ ne a b'i bolo yen Zayidu kɔni bɛ taa n'an cɛ b'an ka baaraw kɛ an k'a kɛ Zayidu mana an ka baara ɲɔ bila min ɲɔ bɛ sulu kɔnɔ fiyɛkɛ tɛ jugu sago ye
ne zedu de no ekwe ate baro nyuma keo koge Naam. Sina yɛrɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ an ɲɛna sisan k'i ko zedu bɛna taa tɛnɛmuso fɛ yen safɛ ne bɛ du kɔnɔ yan fɛn tɛ fɔ ne ɲɛna I yɛrɛ kɔnɔ ne ma koyi ne tun bɛ fɛ k'aw lasigi ka nin kuma de fɔ aw ye n kɔni bɛ min f'i ye zedu tɛ nata dɛ ni zedu kɔni taara ne bɛ n ka minɛnw ta ka taa n ka so a fɔ ni zedu taara e tɛna dɔ b'i ka kulekuleba n'i ka pɛrɛn-pɛrɛnba in bɛɛ la kɔkɛ n ko zedu tɛna taa zedu mana taa o jɔn bɛna lɔgɔ ta ka da anw ma jɔn bɛna ji ta ka da anw ma baara ka ca ne kelen ma yan nɔ a tɛna taa dɛ n'a taara dɔrɔn ne bɛ taa n ka so zedu bɛna taa tɛnɛmuso fɛ yen sabu ka da ka tɛnɛmuso in lasamalen don a nɔfɛ kosɛbɛ zedu tɛna mɛn yen koyi kɔkɛ o ye yɔrɔ jan ko de o zedu kɔnɔna ka jugu tɛnɛmuso t'a jogo dɔn de o a kana taa delina ko yira yen nɔ dɛ zedu tɛna mɛn yen nɔ zedu bɛ taa si yen ni dugu jɛra a bɛna sokɔnɔ baaraw kɛ a fɔ ni zedu taara e yɛrɛ tɛna lafiya wa ne kɔni tɛ don i ka o ko kɛta ninnu da fɛ zedu tɛ taa dɛ a fɔlen fili ɲɛna ni Antle. Bashi tena. Bashi foi tena. Ile jibola. Awo. Seka ngana ko nso. Legano. Sina. Ne de kun y'a fɔ aw cɛ ɲɛna ko zedu bi yɛlɛma ne fɛ walasa a bɛ se ka su lafiya sɔrɔ cogo min ni dugu jɛra a bɛna a ka baara misɛnninw na nka ne b'a dɔn e bɛ keleya zedu la nka a tɛ sirantu ta bɔ o don o ne nana sɔrɔ sirantu bɛ ka kutu kalaman bɔ daga kɔnɔ zedu kama o yɔrɔ la ne miirila ba la n ko nin ye ko min ye zedu ba sɔrɔ a bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ kelen kelen o bɛ tiɲɛ tɛnɛ Naam. Ko in diyara ne ye cogo min na ala kelen pe de b'a dɔn hali n'a ka di ne ye o tun ka kɛ a tɛ si ne la k'o kuma fɔ ne yɛrɛ kɛra o hakilina ta b'a ye den tɛ fisaya a tɛnɛmuso ma dɛ ne ka keleya zedu la ko wɛrɛ tɛ o zedu hinɛ de bɛ ne na mɛ ne kɛra mɔgɔ ye hali ni ne y'a hinɛ minɛ ne fanga danyɔrɔ ye n danyɔrɔ de hali kan bɛ tilefɛ baara min ma ni kan tɛ zedu bolo ka na ka n'a forcer a to a ka lafiya mun ni zedu donna an kɔni du kɔnɔ a bɛ komi jahanama tasuma de b'a kuncɛ la lafiya cogo fansi zedu t'o sɔrɔ nin du kɔnɔ maa yɛrɛ bɛ se ka k'i fa ka du kɔnɔ k'i tɛ hɛrɛ sɔrɔ a ma nɔgɔn lala n'a b'e fɛ yen a mago bɛ fɛɛrɛ hɛrɛ la a b'o sɔrɔ k'o to yen nɔ ayiwa baasi t'a la awɔ ne bɛ siran awɔ i ni ce i ka nin hakilila ɲuman na ala de bɛ jɔn ni sara i ŋanige ɲuman na o e de filɛ nin ye ka tɔɔrɔ jugu ta ka bɔ siyɛni fitinin kan ala y'a tɛ kɛ i ma fu ye Wari baasi t'i la baasi t'i somɔgɔw dun wari baasi t'i baasi t'i nba ne kun bɛ k'e ɲini o ka dugu jɛra ne ba ni ko ne k'an sigi a ka da kɔrɔ ne taara i bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ne tagala yen bɛɛ la ne b'i sɔrɔ yen o kɛ cogo di ko n ka sigi a kɔrɔ ko n kana bɔ a ka da kɔrɔ ale dun ye mɔgɔ min a ka ko ma nɔgɔn o fɛnɛ bɛ kɛ o ma tile tɛ da la de tile b'a la ja i sɛgɛnnen don yan dɛ jamana danbe ye sɛnɛ kɛ koyi jamana danbe e bɛ mun ɲini yan nɔ ne m'a fɔ k'i janto n ka da la i bɛ n'i sigi jugu sagoya la so kɔfɛ yan nɔ taa tiɲɛbagatɔ in ele muso i tɛ cucucu la zedu kɔ a bɛ kɔnɔ sɔri la yan nɔ n'i ɲɛ taa tiɲɛni aw jugu sago filaw don
mɔgɔ min tere a ba faga han n'i ɲɛ ta tiɲɛni jugusago yɛrɛ dama de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ sani k'an bɔ n ka ci la n ka n'a sɔrɔ i ye n ka da garde dɛ i tulo bɛ n na t'i yɛrɛ dɔn Zaidu ni y'a togo bɛ yan a maloyara e ma yɛrɛ taa a kana na dimi n kɔrɔ n bɛ taa n sigi da kɔrɔ Namu. Nse. Sirantu. Dugon na bedi. Bashi foyi. Ngoro ka kene. Bashi foyi tala. Bashi tala. Bashi foyi tala. Nse. Tinya gane me yan. Awo. Me ka nga neretu de tobi. Sirantu. Nam. Ite sabali. Tene. Nam. Adun kɛra di. Sirantu. Ite sabali. Mɔgɔ si ka ala deli tɛ ka siri i sinamuso den na nka i ka cɛsiri de b'a kɛ ne y'a fɔ n kɔrɔ ɲɛna ko Zayidu bɛna n yɛlɛma n fɛ yen tɛnɛ ni Zayidu kɔni taara e fɛ yen ne bɛ n ka minɛnw ta ka taa n ka so sabula ne y'a ɲɛfɔ i kɔrɔkɛ ye ka ban walima e de bɛna taa sokɔnɔ baara kɛ ne ka taa baara kɛ Zayidu nɔ la kosɛbɛ kɛ tɛnɛ i tɛ jɔ an ka tiɲɛ f'i ɲɛna ni m'i bila i pilasi la i ni min ka kan an b'o de f'i ɲɛna nin ye kumakan ye wa kuma wɛrɛ tɛ ne da ne bɛ na wallahi ne ma jigi Sirantu la ne jiginna n kɔrɔ de la n'i ye muso kɛ sinani kale ye wallahi a b'o kale da i ɲɛ la hali a yɛrɛ tɛ ne bonya bilen baara la denmansa bɛɛ bɛ ala deli e ɲɔgɔnna sɔrɔli la ka da kan i ka timinadiya ani ka baara ɲuman na ne ko i ka lɔgɔ tɔ tɛ yen ayi lɔgɔ tɔ tɛ yen i tɛna to dun o baasi tɛ